Kɛra tuma min na a k'o bi diɲɛ banni de fɔ pewu. Ɔ diɲɛ banni an bɛ yɔrɔ min na sisan san 1400 ani kɔ an y'o de kɛ. Ala kira ɲininkara a ko kira kiyama jɔ bi kɛ waati jumɛn na? Ala kira y'o de fɔ a ko ale t'o dɔn, ala de b'o dɔn ka tɛmɛ ale kan. A ko nka ale mando ɲuman si tɛ san 2000 kɛ k'ale su dalen to dugukolo kɔnɔ, a bɛɛ n'ale sɔrɔ alikiyama. San 1400 ni kɔ de kɛra a la sisan. A tɔ min bɛ yen san 300 an k'o tigɛ k'o bɔ a la. A tɔ san 200 ni o waati kɛra maa o maa ɲɛna i bɛ ala ɲini i ka sa ka bɔ diɲɛ na, diɲɛnatigɛ gɛlɛya bolo. O waati b'a sɔrɔ tuma min na i bɛ bɛn ni maaw ye, cɛw lankolon don, cɛw bɛ muso fini don, musow bɛ cɛ fini don. A ko n'o kɛra dɔrɔn o bɛ waati in de fɔ. A sariya minnu fɔlen filɛ a kelen kelen bɛɛ bɛ dugukolo sanfɛ bi, maaw ni bi bɔ i b'a fɔ ko baganw. O tuma na n badenw, fɛn min ye bana in don, ala kira ye waati minnu fɔ a waati de surunyana. N'a ka di maa min ye sa ala dɔn, sitana mago sara maa o maa kɛra sa k'e ka baara ye bolisɔn wali sitana ye, o bɛɛ lajɛlen bonna tugura sa, sitana tɛ mago ɲɛ bilen. A ko o rɔ sa n'i y'a lajɛ ni nin sa hakɛ in kɛra nin bɛ to yen cogo rɔ, adamadenw bɛ to futinɛ bolo ka taa maa rɔ sima bɛ kɛ sa san 50 san 60 maa sitigiw bɛ ko ye. N'o tɛ maa bɛ daminɛ san 25 san 30 min mana o sɔrɔ kaban u b'a fɔ e karisa ye si sɔrɔ dɛ. O tuma na o bɛɛ bɛ fatu o cogo la. Denmisɛnninw olu bɛ furu kɛ k'u si to san 9 waatiw bɛɛ bɛ na se. O tuma na sa ni nin waati sera o ye banni waati selen ye. Fɛn min filɛ k'a fɔ suratu mudasirina ta i k'a lajɛ, bana in kibaruya fɔra o kɔrɔ n'o ye nukuru. Nukuru min b'a kɔnɔ n'o ye buru fiyɛli in ye, diɲɛ wuli buru fiyɛ ko tɛ. Sabu kuranɛ y'a fɔ ko ni buru in fiyɛla ko mɔgɔ caman bɛ na tile o kɔfɛ ka da ala la, u b'a yira ko diɲɛ ban ko tɛ. O tuma na n'o kɛra tɔɔrɔ bi nana sɔrɔli kɛ. Kuranɛ y'a yira ko a don bɛ kɛ baara gɛlɛn ye kafiriw bolo min ka gɛlɛn kosɛbɛ, an b'o yɛrɛ de bana de bolo nin ye. O tuma na sa ni maa min jogo ma kɛ nansara jogo ye, k'e jogo ma kɛ tubabu jogo ye, f'i jogo kɛra ala yɛrɛ jogo ye, ala tɛ bana in se i ma fiyewu fiyewu. Ala bi don i n'a cɛ ka tuubi ka seli k'i ŋaniye ɲa ka kɛ ala kira n'a somɔgɔw fɛ. Maa o maa kɛra o cogo rɔ bana in t'i si minɛ n'i mɔ, bana in t'i sɔrɔ, kana jɔrɔ a la, a t'i sɔrɔ fiyewu. O kama ne b'o de fɔ Seko Amadu ɲininkara de ka bɔ Europe jamanaw kan, ka bɔ jamana bɛɛ la. O tuma na bana in nana cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ, ala kira ye fɛn minnu fɔ, fɛn minnu bɛ awa dugukolo meleke k'a bɔ yen, o de ye sinjitigɛ ani janfa ani nibɔli ani tɔɲɔli. O bɛɛ lajɛlen de bɛ ala funu ni ala b'a ka dugukolo meleke ka bɔ yen. Ka bɔ yan n'i y'a lajɛ jamanaw la, fanga bɛ jamanaba minnu na, Iraki kɛlɛ kɛra waati min na mɔgɔ min ni bɔra a la a bɛ taa se fɔ maa 3 millions ma. Nansaraw k'u sigi jamana joli joli farala ɲɔgɔn kan, Ameriki y'i kan bɔ yɔrɔ min na jamana tɔw bɛɛ u ka bolomafaraw ji, u taara don ka silamɛw babo ci. Silamɛ min fara la a ka ca ni silamɛ 3 millions ye. Misiri min cira, misiri